bɔra ka information téléman dɔ sɔrɔ ayiwa ko jatigɛ wale mɔgɔw k'u ka mɔgɔ caman de bɛ ka bɔ Algérie mara la parce que en Algérie man di sisan Algérie frontière a y'a kɔlɔsi dɛ ko jatigɛ wale mɔgɔ caman bɛ ka bɔ Algérie kana ayiwa ko caman bɛ ka bɔ Mauritanie fana frontière la kana maliyɛnw o wagati kelen na ko avion jigiyɔrɔ dɔ bɛ dunan dɔ bɛ Mali la arabu dunan dɔ bɛ Mali la n'u bɛ bɔ Émirats la voilà Émirats arabes donc o mɔgɔ dɔw bɛ yen maliyɛnw ko ka foro dɔ bɛ yen avion jigiyɔrɔ bɛ yen avion dɔgɔmaniw jatigɛ wale mɔgɔ de filɛ ka taga o avion fana ta otage la an bɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na ko bi maliyɛnw an bɛna détails di ka tila ka fɔ ɲɛna an k'an cɛsiri dɛ an kɔni ka soutien bɛ Mali armée ye an bɛ tila ka fɔ Mali ɲɛmɔgɔ ɲɛna a y'a kɛ Ala kama n'a bɛ carburant bɔ yɔrɔ la ka n'a kana to ka filmer a dabila a bɛ chauffeur ka vie de bila danger la aw taara carburant ta Niger a kun bɛ ka filmer a ma diya ne ye a y'a dabila maliyɛnw mun kɛra Sanangoroba n bɛna a image yira aw la ko enlèvement à Sanangoroba 3 personnes enlevées 2 Émiratis et 1 Iranien ont été pris sur le terrain de l'aéroclub appartenant à un des Émiratis. Voilà. Aéroclub accueille des apprenants sur des ultra légères motorisées ultra et est doté d'une piste d'atterrissage de 800 mètres de long. Le propriétaire de l'aéroclub est très connu localement pour ses œuvres caricatives. C'est-à-dire que ou tara katara avion munu mene o tigi arabu de do. Donc abe deme ou ke abe moro deme saraba glaw ni fona a fɛn fila image fila ameno ira la folo. Kasfaji noko wari alhamdulillah kasfaji noko jana do warna kasfaji noko wari alhamdulillah kasfaji noko jana korba andi akani do warna kura arabo inshallah andi kasfaji makko nji Allahu akbar andi kasfaji makko onji yo andi gor dari do inshallah alhamdulillah andi pamadil gote dari do andi gonge andi geddo do nji inshallah ana kata ni ta hay on yiwedi mawdi andi onji inshallah andi yiwedi mawdi Allahu akbar ni avion de donc tara kata yoro do yoro la kata o mene fo chere ka furu kono il paraît que koni avion jigiyoro do avion do komanu de donc quoi aba iba avion ta ki yala nu ye quoi donc o utara kata utara yoro de la kata yoro fenge kata sakazi de lequel anu information soro depuis kunu ne aye mené enquête de kaka pour que ka rassurer mais j'ai vu que tient de donc a fo onyana ambe oro na ko bi uye tesaliti meri uyo mine abo karamanyo fana depuis kunu nga information na ambe oro na ko bi uka aranforo chaman de beka bo Mali ni Algérie frontière awa Algérie kalekando ko faka Mali sesi alama ne kenme munya fo Mali surasu nyana na ma simi ko ta genga boy Mali malo jo surasu abe Mali asura madliga malo musura ka jera tegala de beka tieni fana wallahi donc si ça en bela jele ni imagine nous yesano stratégie yala ay jatika wale mogo yo beka kuma mena segere do fanya na bi malien bela jele nga kuma ina me jatika wale mogo munu beka nkele u chama be no u ka mogo munu be kuma flagelu de do a chama flagelu de u be kuma bunu fo flakana a chama cliché ni ku ma jamu quoi ku ma jamu o mogo munu be kuma généralité soro ki seta chama fana do me ka segere de faka don quoi malien il paraît que ko u keleme kula beni ankama an fana mana bedi na mana be amano gonde mogo munu be kan kala chama be no chama be no la beni nunde donc an fana mana bedi détail do be ne to lu fo réseaux sociaux ka surasu rebe kan ga to famia parce que surasu be ni fen donc quoi donc wala to nte ka do détail do be nte ka do lu kono quoi donc ka tla ka fa yana tuguni jamana flam man kere fala anga bo nyogo jela ki ban kono anga bo fembe kono anga nyesi amanga jamana sauver chugumi nambe fe malika sauver aya sim goita boy parce que atena Sadio Camara to yaka barake hali mali be bimbi be la simite son Sadio Camara ministère barake o ye kelenye flora fana mi tuguni be ba don asimite ga malien fara ngonga pour nga gagner kelena fo malien bere ga fara ngonga ka bel le cerveau bo kasola
aya ayera me ko elbe sir cham dara ma fuko vraiment Dieu merci donc ka belle cerveau bla ka Moussa Mara nunu ni docteur Shogel nunu ani le roi Rose Poivron Arasbat ku bebla ani Clément Dambélé ku bela jelembla anga mbolo ni omanga mali sauver e chembo ke otashimi kuita madala na asimi bo soko ke parce que asimi kafali lo yada lindu bonanu ma farangonga jamana toni mambulu bena bambulu jatike wale mo yeba mo encercler déjà ou ka renfort be ka bo Algérie ou ka renfort be ka bo Mauritanie donc on doit faire excessivement attention capitaine avec kelemina mena kuma kele fana fo avec kelemina kele ma bande jat sali to mo be fait kan kele di kan kele ayo kuma ina mede ou ban kele ni kele mena kame abe j'ai armée ka doni abe armée démoralisée o de Syrie soro so mena be ku kele finalement soro ko merde China jamana tate akai ala kana Mali takuyi Mali kadne nga soutien be armée malienne vous be faire ka épuiser di parce que la guerre c'est l'argent la guerre c'est l'économie ame soro na ke fena jatike wale mogo be kan an baliko beke o be kunye mi kan dese u kolu ka seba soro anka an faraka ga mundeke an faraka ga an bulu du nyomadi capitaine e kuma do fo mena kala malien be la jelinga la main je pense que j'ai la vidéo là ici aye capitaine Namé de haute intensité. C'est à vous, chef officier militaire, prenez ça en compte. Commencez à vous préparer pour la guerre de haute intensité. J'espère que je me fais comprendre. Ce n'est pas uniquement du terrorisme. Ouvrez l'œil. C'est beaucoup plus que ça. C'est une guerre de décolonisation. Et vous avez dû entendre ces derniers jours certains généraux ailleurs qui ont fait comprendre que s'il faille qu'ils viennent avec leurs armées nous recoloniser, il faut qu'ils viennent. Eh bien, préparez-vous à la guerre de haute intensité. Soit ils viendront eux-mêmes, soit ils passeront par leurs valets locaux qui sont ici pour essayer de troubler notre quiétude. Donc quiconque, je dis bien quiconque, que ce soit le terrorisme ou toute autre armée qui doit venir troubler notre quiétude, nous devons nous préparer à les accueillir sur de long terme et intensement. Voilà pourquoi je vous dis, préparez-vous à la guerre de haute intensité. C'est clair comme l'eau de roche. Amana be kele de kamade. Awa kele nte bambide. Jatike wale mogo mana chaya. Ube ka chaya di. Est-ce que malé on ba don? Mogo nde ka chaya di quoi. Ube manata zono ube ka chaya di. Unambe. C'est-à-dire que ube ka chaya quoi. Iba fu ube ka falen quoi. Ube ka nesram. Ntendo kwa ube ka chaya de. Awa nou chara ambe obligé ka négocier nou yedi. Ube ka mbolo tromi ka anda kodi anga négocier. Bona ala yan changa négocier ni mogo ni. Oya mbolo volé malikola. Parce que nous non. Aya asimi genga boy. Asimi tisia y peut pas. Parce que avec la distraction qu'on a quoi. Si on a soro che barakumbana. Yani beninga mine benye proposition te amamu fo asimi. Ay dosso désarmé. Ay bedde mogo nga jamana deme Sadio Kamara tika ga barake. Che ngara ngoni na mbe singoro quoi. Asimi kara ngoni de be singoro. Mene mu fo bela jelena. Anga na décourager Mali tibi. Anga contre nga armée malienne soutenir. Anga na décourager. Wallahi donala asimi ke Mali ngena souvenir. Dono be kala ne asimi to ko fali wulu be so ga poronchi la. O do be na Mali ngono. Patience trop. Ala ka tien bangi dron. Donc bora ko vidéo de ke ko yola.